أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلام تسليما اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم صل على سيدنا محمد سابق للخلق نوره ورحمة للعالمين جوره اللهم صل على سيدنا محمد نور الهدى والكائد إلى الخير اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا جميع المسلمين والمسلمات, mes chers amis et frères Mbalma, Slamao, Mblama, Internet, en la main Kelao, tous mes amis du monde, je vous salue. C'est votre élève, votre frère Oumar Sanogo, Oussaï Oumar Sanogo, depuis Korogo, Côte d'Ivoire. Je vous salue et je vous aime. Que Dieu vous bénisse. Allah demain, Allah rekaye, Allah yardofoni, Allah hamnango noya. Ambalmao, bi amena bonne faïda doye, ni anga faïda ni anga soro ankramo le fait. Ale faïda ni, ale be kalo rudille. Kalo urdil dɔ bɛ yen adamaden kan k'ale kɛ i bɛ urdilu kɛ lɔn bɛɛ mɛ urdil dɔ bɛ yen o ye wajibi ye i b'ale kɛ senɲaga 4 kalo kɔnɔ ni cɔmɔbaw ka yira na o gundo de bɛ nin ye i bɛ tɛnɛnso ou bien ni l'homme ka di ye ou bien jumasu le wa ou bien kalo daminɛ le wa ni l'homme ka nɔgɔya ma i bɛ a kɛ olu na ou bien i bɛ se ka kɛ jumasi ou bien i bɛ se ka kɛ lamisa o lamisa voilà lamisa kun 4 de bɛ kalo kɔnɔ voilà jumasi fana 4 de bɛ yen donc ni k'a kɛ bi jumasi na fo jumasi wɛrɛ i bɛ so k'a wurudi a wurudili bɛ kɛ 313 senɲaga 4 kalo kɔnɔ a bɛna i jurumuw le yafa a bɛna hɛrɛw dayɛlɛ a bɛna siriw tigɛ a bɛna harajɛw le d'i ma harajɛ mun ka sani a gundo lo an ka kalan an faw fɛ an karamɔgɔw mun ka gundo ni yira na an bɛ dugawu kɛ o ka barasaw ala ka nɔrɔya ala k'o don jɛnatul firdawsi kɔnɔ ala ka ɲɛnama hinɛ k'an ye ala ka an cɛ kananw jidi o fayida de bɛ nin de a wulili bɛ kɛ i bɛ se ji min na ka saniya wala n'i ka se ji min na i bɛna se ji min na waati min na i bɛ asafurulayi le wurudi ale naga fila tɛ ale la parce que a wajibiyalen tɛ ko i b'a kɛ sufɛ wala i bɛ se ka kɛ sufɛ i bɛ se ka kɛ lansara kɔfɛ i bɛ se ka kɛ serilɛri dɔ kɔfɛ voilà donc ni a kɛra lansara kɔfɛ i ka kɛ naga fila tɛ serila lansara kɔfɛ donc ale bɛ tile i bɛ se ka wuli juma kɔfɛ bon i bɛna juma siri la i sigi bɛ misiri kɔnɔ i bɛ se ka wuli n'a kɛra i ka juma de choisi voilà n'i ka l'homme choisi quoi
ni ka ke lamsa ibe lamsa wala le ba ke ni fana ka awurudi juma lonna fo juma wala ni ka awurudi juma si fo juma si wala be so ka awurudi ke donc leer kelen tala leer mi kan noyema iba awurudi mais ni ka awurudi lonna olon ku nyole ibe so ka awurudi ke chokrobo ka dema chokobna voilà ni ka sejimna ikon ni ba awurudi ibe ke sejila voilà ni ka sejimna ika sani ibe asafurla awurudi keme ibe sol awurudi keme sol mi kan noyema o kofe ibina awurudi sanman ke ala bina ijrumu yafa abina here bunda da dele awurudi libenye voilà amana nyafo français la kaso kana awurudi nyafo. Mes chers amis internautes, je vous salue. Aujourd'hui, c'est une autre prière que je vais vous présenter, que les grands-mères nous ont montré. Ça se fait 4 fois dans le mois. Chaque mois, vous devez écrire 4 fois. Ça vous de choisir un jour fixe. C'est-à-dire que si vous écrivez un jeudi, vous devez attendre le deuxième jeudi du mois pour écrire. Ensuite, vous attendez le 3e jeudi, ensuite le 4e jeudi, parce que il y a 4 jeudis dans le mois, 4 vendredis qui fait un mois aussi. Donc, si vous choisissez un vendredi, si vous faites le vendredi, vous devez attendre l'autre vendredi avant de faire ce zikr-là. Si vous faites un lundi, ensuite de suite, vous attendez le prochain lundi pour pouvoir le faire. Ça se fait au nombre de 313 fois. Il n'y a pas de moment fixe. Voilà. Il n'y a pas de prière surrogatoire à faire avant de faire ce zikr-là. Vous êtes recommandé de prendre ablution. Vous devez être en ablution et vous allez faire istighfar qui est astaghfirullah 100 fois. Ensuite, vous faites Allahumma salli que vous connaissez 100 fois. Ensuite, maintenant, vous allez écrire ces versets 313 fois. Si vous le faites, il va pardonner vos péchés, il va ouvrir les portes, il va vous désenvoûter. Et Dieu vous protégera contre certains fléaux de la vie. Donc, c'est ce zikr-là qui est là. Nous avons appris avec nos maîtres, nos parents, qui nous ont montré ces zikr à faire chaque mois, 4 fois dans le mois. Donc, je vais expliquer maintenant en bambara. Ensuite, on va faire le duao. C'est le zikr que je vais réciter maintenant. Vous pouvez rester à l'écoute. Si vous aimez ma page, je vous demande de vous abonner et pour ne pas rater les vidéos parce que les faïdas que je donne, c'est des faïdas kun fayakun. Si vous le faisiez comme ce que j'ai dit, ça va vous changer la vie et vous allez être très content. Je vous demande aussi de faire des bénédictions pour moi. À chaque fois, si vous ne comprenez pas, je peux vous donner des explications. Je vais mettre mon numéro de WhatsApp que vous pouvez voir sur mon profil. Vous pouvez essayer de nous contacter. Je vais vous donner des explications. Et je vous demande de m'envoyer des bénédictions. Maintenant, je vais expliquer en bambara le verset maintenant. Ambal maslamao o hayan nebenye ni ka sejimna ika asafula ke keme ka sol ke keme iba fo Allahumma rabbi ikfirli wa khamuni bi hurmati Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma rabbi ikfirli wa khamni bi hurmati Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma rabbi ighfirli warhamni bi hurmati Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam tasliman. Allahumma rabbi ighfirli warhamni bi hurmati Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma rabbi ighfirli warhamni Bihurmati Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam 313 fois. Iba ke keme saban tan saba. Ibe saba ke ka tan ke ko fe ibe keme saba ke. Diga ke fo olundo kunyo tu ibe so ka wudili ke. Ibe na here bali. Allahu akbar. Iba ise ka fle ibe na fonyana. Ibe na sukudo ke
i bɛna tagamasiyɛn dɔw ye suko la ala bɛna i jurumu yafa a bɛna jurumu yafa mɛ a ma fɔ ko n'i b'a kɛla ko i t'a jurumu kɛ k'a fɔ ko wurudi dɔ bɛ n bolo k'a bɛ jurumu yafa i kana ale kɛ wala i bɛ jogo saniya i tɛ kɛlɛ kɛ i bɛ jogo ɲuman ta i bɛ to ka sarakaw bɔ i seko damayira wurudili bɛ kɛ lɔgɔkun de a ka ɲi dɛ cɛkɔrɔba k'a d'a ma an ka nafa caman yara wurudili bɛ ten ni mɔgɔ min m'a faamu an ka whatsapp nimero bɛ yen o bɛna se k'an wele an bɛna na explication di o ma whatsapp kan an b'a bɛɛ fo a y'an sama dugawu la kosɛbɛ kosɛbɛ ala y'an dɛmɛ ala y'an cɛ kanu jidi ala ye na ni bɛn ye adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ luw kɔnɔ ala ye na ni bɛn ye kabilaw kɔnɔ ala ye na ni bɛn ye duguw kɔnɔ ala ye na ni bɛn ye jamanaw kɔnɔ ala haminago nɔgɔya ala bɛɛ sɔn hɛrɛ sanuman na ala y'an cɛ kanu jidi an b'a bɛɛ fo hada assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلام تسليما اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله